fana muso ni lady mama bilema Le compte bancaire retient 15 millions. Téléphone, mobile, saut. Ma vie a changé. La résidence est née. Il y a une sanction mais je l'ai là. 3 salons. 3 salons. Et deux grandes cuisines. Je vais la entreprise classe. Ima ibade muso sigile. Metibla nyesini doni magazi tukukereila. Ko to modi kuwe. Imiride. Bintu afuiba kaka miride. Ko saya bende. Isigile ni nyere ko gonklale amine bagawla. Ne reti sira pe ambe. Wallahi. Duskasiri. Madodo. Duskasiri. Ko ma ko no kan yoro na ma ba ko ma so yoro na iburana. Tifo. La vie Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous faites ça. Maram. Sabali miri bayna sa Mana kingera tuguni ni bini sikana ma sa ko miri. Maram. Ko sabali sa Ndaro ma ka tuguri. Oina ko tuguri. Ni jigida jili ka boran jili. Azare boran jili. Ko ka yak magan dia na boran jili. Na, ore kare no maram. Oma bari na pa bari na tuguni. No de sinyana. Wallahi sika ni makala betolo no horante ni makala silable sika ni makala betolo ni nakala ngane nda kuma kan kilisi ni tate na taire wa ni tate ko ko fendi bolo ka ko mina anti gida ko ka kuma ne na mi triya na ki lati de kita dana ni kita dan ko ni ke tene maguru de kita de Dantigali. Wanno ko dibi wati me e damne. Sabi ala kandanga sini ni mando ma be ka ko ni mo ga dantigali. Na bitainte ne pakati. Ikanu kama du dibi. Ulanga ta. Ikana hami kana ko. Kaka nke ulanga ta majara ni ko awe ka sara. Ala. Ani yere. Ya me. Kana to ga dibi. Ni ke bina sara mai. Tifo. Wallahi mafuru muso nyale nyuma e afara telo mogo ka kuma do ko wari tigi te banai mogo tigi de banai wari tigi te banai sanu tigi te banai ma tigi de banai aba fo mogo tigi de nyana kanu wula aw ma baga yogo muso sigile ya kerefe farima baga yogo baga kununi baga nyenye adi la keletigi ni keleta manga adi la baga yogo muso keleti ya mudale ya baga kele mani jitola de baga yogo muso ni le duma ko di basitala
Majama. Ah, bête ba fly mbode. Ba fly kelen bi ba foko mo ni mono si. Ka. Ima asansi mo ba sigile ya kerefe. Ah, afora teno. Muruiba turamagatiba. Tamai bana. Anu yekele tamaladi turamagama. Turama. Ah, fo turamaga musonye na kone koko bari kolibasi. Ah, ba fly lama. Afora teno. Koni ne te twai. Ne ba ibese ka keto donia. Afora teno. Ko wari kelen no bi ko clé de ba photo ko di français na ko la clé du monde na le bi bole be dabe yele wallahi aparika wari ko ni o ta kuma ma fanti gi fane ya fanti gi fane numu tigi fane abolo ro ta ne numu ne jiya de follow imani musoni de du Mariam toma fane musoma kanula ko ko di basitala ko fanti gi fane numu tigi fane fane adam de na fane na wali da fane na fane musoni de du blema bora blema numu ka kuma macha numu musoni ne ba keto numu musoni le fora teno ko numu muso ta ka baraka sa ko numu ka dongili numu change de fasamida numu na be fe ko de dani muso bayina afora teno ko suya aladi numu muso ma numu yo ala suya ko la numu na magoro suya bela ba numu magoro ibaro ko mi bebe doni na mesa nguna sa ala ka mi makusa imaku era de ko ki ko jeliya be ke ko suyate o nga dongli dani se mo ale ka ake mabali mali aw yame bebi doni fura bo mi nyeke bebe doni e ko ne blan na wala ni ba do na ba ne de jeliyo ba do kachoro c'est-à-dire que nyana ma te donc pas wallahi kachoro nyana ma te donc ba ngache tugoni ibaro mi kera odun akuna na kabina amna kapita na shana melila aw ya ne titi mongnia neno patron na kama musoro neno na ndio sio bara na funa matini legulaje au sapo ndo kale tani ne shana melila nina nanga musoro tuko ala to neno patron meta na mtapeta tini sabali boy nino ko so patron kale tani ne atuma tamdata tubi kachuru likuike patron ai sabali ayo lo chilo de ata mola ni ngate ko au bora France na TV sake France ma foi ai eti to so e ka patron ijo sanga nyonga me ijo patron bana anya fo iba do mino ha patron dozo ama klala kabuya tenik puli pakato de trap ni sunguru do ya masina petini do frère kele do ko saki bo chala pa ba combien photo comme na oui comme c'est tout dit déjà vous-même vous savez que nega fait maintenant Europe canano c'est pas facile quoi alors comme j'ai des amis ici mina sara mogo la fin mogo nyama ko la quoi il faut qu'il y ait un mot sérieux do soroka a blanc fena mais sara la nous fait mieux quoi et tout mais s'il vous plaît ça monsieur s'il vous plaît monsieur on pas bien nous faire pervenir nos amis s'il vous plaît ça monsieur s'il vous plaît ça nous fait mardi ma sabali on pas bien on faire pervenir joy no la no migi joy dade migi sabali migi dade arrêtez sabali ça afaka petini kele ga sagi bo chala ma fa ba no ama afaka ne tara beno ne suru ni kisi kacha chichi bonyocha le ko de fusi la ijolo mandala tumeka musoka sagidama ni madidu musoka sagidama sasa atelia abulo buni zokse den me laba jabana ngono da amma kla dola kamera na kodo damna tukuni merci ne ba je viens de me sauver Merci, merci, oui. On t'a tout fait une fin belle tantôt. Ça, c'est rien. Non, moi, ça faut masso. Donc, nous, on est qui s'est limité. C'est Taoué, la foule tiki. Ça va ça.
chaque fois arana ki kuma mun ne bi da kono wa chante mun dabla nga sebe seda ito nga niya fina ni tarnagire ni sumo bebe français sumo bebe français na dogon ne bi to ka bay bien ke onu so do ko sara entreprise bele de bu bolo ko magana ne ni soveli mi kede tranne aka so ka ne ina ka situation na ne nga situation fo donc ko ni ma ko bena ne ta paralo ka entreprise ko no ko so imaso ne ma dayla ne nana tauga bara de l'entreprise ne ou entreprise directeur de ou ne nommé ka ou entreprise le directeur général le DG de la grande structure mun ele te fallait ne gausu ex fallait ça trop i kachoro dale ex gausu mi del sala wallahi billahi kachoro ne ga fonte la tour wallahi billahi kachoro ne tabali tabali au compte bancaire retenu ka 15 millions téléphone mobile so ma vie a changé la résidence de né yemeni sansu ba mi jori rata 3 salons bon mais c'est quand il fait bon deux grandes cuisines je bara la entreprise classe musu ima ibade muso sigile baki tuma mamare so sare jo tura makasi aya bolo korota a fora te ne ba akato sani klela me kuma baki tuma mamare ma boko ri basitala horo muso ni lay ma boko ri basitala a fora te ne o baden fora la ta wa be laban tani baden ya glala ka baden jugu dalen to suno kala na kun kera nya na kun te se ma esawa baden muso abarika ala ka tama bla nona bakelen bien nye nugoro side o ni ya tu fa doro makore wari soro bisanu bile farale o ka imam madame sigile ko makoro jama bango ina ne ka labane awoy kai imam bidu sigile ko fe mara mu bade ne ba awo mai sigi turu be na si mai sigi imam bidu sigile wallahi bintu muso masa bintu sigile bintu bora ala ka bintu ni mo ka bintu afura ko nyi be ka koroni taka e kale de bi koroba unyonyo kadi keita domina suna ni fardala ima ko ima mi no wa ite luansele te kontrala wallahi afo keita ke ma ka barika ai sidi de ma jubato esipai kakla ki ba bla kata esipai wallahi afura ta boni muso nyana ideme barika ne ba fa kuma do la muso do be no wallahi ala ale ba ni masaba ni te jeli ebe ne konata bongono ina mati donc bon en farale nyona ni darsere dale na de me angata kono la tabro ara ni ta kono la no angata aita donc so wata wallahi aita kana mungkin la ta eba finita tsara na mlare parce que ça ni ko mngela e fuka dunu ko rala sagata mo wol tane mo mo pep nyoru tane mi tata ata ni tigi fa wala ne madala fuka ne di mo mari non e ma mi famia ningo nga sore do c'est ma résidence nga sore do nangata kono la ni la sigi nga boro ka après ma wala ne tuta non ne di mo ma ta non titi titi mo na be non ay wala na we fa ka non fa sa no ibi tade ibi wala nga jebe ngene lam na to boy na wala ngene lam na do sa ay nga do boy nga do nani jele aka haramu niyoneta bintu ala ka bintu ni mo ka bintu ko di basiti la bintu jamanwa bintu muso masa ko di basiti la aya bolo korota muso la nyambale ko di basiti la muso la yegebe dugu de ko di basiti la na folo mugu bora de ko ale di ke samfenye apaka wari do ila be tudu ila samfe Monsieur Keita samfenye non kachuru non ay do fay non kachuru ay sa non chay fere sa kachuru ya plisi sa siguro plene isi siguro non kachuru écoute name Otumana idare chala kama masala jamaa wallahi ana ala masamye écoute s'il te plaît ala masamye abi yele moddo aga joni ganyana mala shuko ni dugu jete nice ne mana wo be dabla wala ne do mana tu de ma sigi
na sigi jo sa ngata sa sigi sa ya sigi sa wa denga oro de mun tini ndenge ala yele man du nganya na ma ko nga situation fale na ici c'est chez moi ma fa moi Ya duri. nga dure do nga dure do Ko ni fele. sigaro ta ici oui ici c'est chez moi Wallahi. Wala nyega oro. ici Allah. Ko ni go baby feita. Ko su wallahi ya fele. Wallahi billahi. E go su. Quand c'est ma fête, tu fais du one tour dans la fièvre. Mais fier. T'es fier, on va le non, je te dis, il y a un euro de ça, il va donc. Oui, ni résidence in Jordi Kabla, entreprise là, mon moment de directeur de droit, au tigi de venir loger en académie. Donc, vu que ni que le directeur au corps de de faire du boulot, sinon, responsabilité te dit, donc, fier bien, non, contexte de fier bien, fontaine, mais, comment, frigo, ça, s'il te plaît, ça. Non, il y a que les citoyens, nice. Voilà, bien. Je te dis non. Il plaît au bébé à gauche. Oui, fini, faut. Fais bel et bien tout ce que nous avons demandé à mon copain, c'est que tu fais, on fait là. Nous avons fait les fragments pour faire bien. Bel et bien. Numu ka kuma manca ulu ba di blema Tu veux le voir beaucoup là là. Il va vous la parole là là. Avec moi blanche là là. Kurate sa. Kurate o. Klago huli yoro. Eh, tadi. E bi nyeshi ya nesa. Wala ni ba wala. Voilà, donc on continue. Action. Majama. Ah, bete ba fly mbode. Ba fly kelen bi ba fo mo ni fu mo no si. Ni ya tu fa doro nyeti sira fly be bo. Ini nukulu. Tadi sudah. Kita suruh ya ibu nyongiri kado ada tak? Mau ada tak? Ni dah benar mau jawab. Awal ibu dia fore. Numu musoni ne ba keto. Numu musoni le afora teno. Ko. Numu musoni ka baraka sa. Ko numu ka dongili. Numu change de fasami da numu na. Ne be fe ko de dan muso bayina. Afora teno. Ko. Suya aladi numu musoma numu yo ala suya kola la numu na Magoro suya bela ba numu Magoro iba don iko mi bebe doni na mesa nguna sa ala kama imakusa imakun era de ko ki ko jiliya be ke ko suya te o nga dongli dani ise mo ala ka ake mabali mali aw yame bébé doni fura bo mi nyeke bébé doni e ko ne blan na wala ni ba don na ba ne de jeliyo ba do pere